Ça va, tout va bien? Ça va bien, merci. Et le boulot, ça se passe bien? Ça va, on est là. Ah, c'est bien. Je suis en train de faire des pastels. Tu fais quoi là? Des pastels, des pâtés. Mali, on va faire quoi pâté? Ah, pâté, pâté, ouais. Ah oh, Ouais, je vois. ça va? Mais il va faire là, ou bien il va t'accueillir. Non, bah, comment dire de Ah, comment Bah, dire? bah, fini d'ao. Ni va faire mes d'autres là, on va en faire. Ni va faire, bah, de là spécialement, il va en faire. Ok, pour longtemps, ni per lamba finira, yami. Problème frita là, Inch'Allah. Ira do, pour passer là. Ande, en bas frita na. Bararo do. Ah, ande, en barra yorobe. Ah, c'est bien, ok. Ok. Kanyu mambe. Non, quand faut être, wallahi. Ok, c'est bien. Ne ka fula fula fɔ n ka bɔ ne nɔfɛ. Koni dimini tabi koy. No, adama. Des fois ibe mogo faga yele. Ne ko me. Adama koni, adama gosi baka koni. Wolu nu ya mina dungo da tenya ne. K'a fɔ a yɛrɛ cogo jumɛn? Mais des fois ne be jo di mo. Parce que si ça faut pas laisser les bras kosebe. Sinon bi mina mogo fu de ya koy. Il faut que ika kalaya de. Tiebe kalaya de. Non, i yɛrɛ b'a kalama parce que i b'a dɔn filɛ nin ye c'est-à-dire u tɛ cɛ kun salen fɛ quoi. C'est ça, au madagno. Voilà. Donc, toi, tu n'es pas trop réveillé. Voilà, c'est ça. Anya datu ni do wala gawa de do. Il faut que Voilà. ika kalaya de ka kun sofe. Min b'a kalama kalama bila i tɛgɛ u mako b'o de la. Kun kɛlɛ diɲɛ don o don mais toujours ils sont là. T'as raison. An tɛ bi an tɛ fara. Tu vois? Oh, voilà, c'est ça le problème. Ante bien te fara. Voilà. Et voilà, c'est bien. Ne ka kuma fila fɔ ne k'o ka furu de ka furu ka fara k'an bɔ ɲɔgɔn na a donna ta de a bɔra ta de nin ka jan nin ka surun de i ka taa arrêter tout ça là il n'a qu'à se marier voilà ne ka Ijo de do. En plus, laban be ka lele law. Parce que mogo te tu nyin ke kara pen ni naw. Ameo me be furu. voilà Donc, mu ibe laban mu ma iba ke singa kelen doro. ne b'a dɔn olu bɛ mun de fɔ ouais halisa temps bɛ n bolo je suis encore jeune tu vois ouais c'est vrai que tu es jeune mais il ne faut pas oublier quoi aussi que tu vas vieillir. Et pas de problème be yoro muna. Ye ko ma pare je suis jeune après ni kew bebe ta ni pare la ite ke yi nyana yere surtout mun ba fo ko mbi fe Voilà, merci beaucoup. Merci. Ah, bah, ube o de ake bu ne fe wat ko ni ala ye tegere fo wakati mun re do ibe do mais nous be tara de a be na gele ya de ah, mais il va nous faire un pas sans perdu. Ah, oui chama. c'est ça oui c'est vrai hein c'est vrai je suis d'accord avec toi t'as raison Ils ont fait tourner et jusqu'à les gens ils sont partis. oui c'est vrai Ils ont je suis fait d'accord avec toi pour voir que tu connais. ouais ok yoro ko ni c'est vrai je suis d'accord avec toi o be a caman ba de bɛ ten mais dɔw bɛ yen o tɛ kuma de mais o yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ tɛ n'a yi nɔfɛ tuguni ko n b'i furu parce que furu wagati tɛmɛna o cɛ ni muso tɛ kelen ye cɛ bɛ se ka furu wagati bɛɛ mais muso furu wagati de b'a la Voilà. Eh, non, merci beaucoup. o de ye cɛ ni muso an tɛ kelen ye o Il faut frouatir le morceau. oui furu wagati de bɛ muso la dɛ n'i y'o tɛmɛna dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɛ n'i y'a kɛ muso ni bi mɔgɔ b'i nɔfɛ wagati mun na i bɛ furu kɛ i bɛ a kɛ ala kama mais ko ma pare wala wari tɛ nin kun n ye fantan de ye a ɲa yɛlɛlen tɛ papier t'a bolo mais a kɔfɛ e bɛ n'a papier taw ɲini i t'a sɔrɔ yɛrɛ Pendant tout ça. i b'o ɲini i t'u sɔrɔ dɛ an bɛ tun y'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ Faut y casser le faut dire à tes sœurs là. Ils sont là. voilà Adama il a bien raison il y a des mamans n'i ma furu dɔrɔn n'i y'o tɛmɛna dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɛ an yɛrɛ b'a dɔn an musow b'a dɔn furu wagati de bɛ muso la o donc merci beaucoup voilà merci beaucoup en tout cas vraiment tiens tigre oui voilà moi je veux une femme comme ça hein, une femme qui voilà c'est ça
Oui, c'est ça. Voilà. O yɛrɛ de ye fɛn ye. N'a b'i yɛrɛ kunkolo kan i b'a fɔ parce que mɔgɔ tɛ malayika ye o. Jugo bɛ bɛɛ la, bɛɛ n'i ka problème de don. Mais ni tunya nana hali n'i yɛrɛ hali n'a b'i yɛrɛ bolo a fɔ. Mais c'est vrai. I bɛ mun fɔ i bɛ tunya de fɔ. Cɛ fɛnɛ nin ye hali ni cɛ ye san 60 sɔrɔ a bɛ taa muso furu. Wala a bɛ muso furu. Mais bibi ni muso ye san 60 sɔrɔ a ma furu Adama o bɛ furu wa? San 60 muso. A bɛ gɛlɛya dɛ. Non, tu vas devenir lélé. I bɛ taa sɔrɔ o muso n'u kɔrɔla o muso sugu n'u kɔrɔla wala i tɛ foyi la ka mɔgɔ tɔɔrɔ kɔ. U ka ko ka gɛlɛn dɛ parce que a b'u ɲɛna komi u ka vie tiɲɛna ko mɔgɔ de y'a tiɲɛ. O muso sugu de b'a an siɲɛko u bɛ ka sɔnkɔrɔla bɛ ɲɛsin ɲagasa. Oui mais o muso sugu fana ni ala ye mɔgɔ mun ci ka t'i yɛrɛ don a bolo e sara koyi. Non, wallahi non e b'u dɔn. Ah là là non Adama bɛ mɔgɔ faga yɛrɛ la. Non mais tiɲɛ tɛ o. Mais c'est vrai hein, c'est la vie même dunya yɛrɛ de bɛ tɛmɛ. Il faut que dunya bɛ tɛmɛ mais il faut ka ɲa yɛlɛ ko kelen tɛ to a la dɛ. Denmisɛnya tɛ to a la mɔgɔ fana u tɛna an fɛ u b'a fɔ k'u tɛna denmisɛnya kunkolo bɔ ye ka mɔgɔkɔrɔba ta kɛ. I yɛrɛ de b'a dɔn i si bɛ cogo mun na i ka kan ka mun kɛ. Donc i yɛrɛ b'a dɔn ko furu wagati sera i bɛ furu kɛ dɔrɔn n'i y'a tugu i bɛ dun dɔ la. Dɔ bɛ nafolo t'a bolo wari t'a bolo foyi t'a bolo. Ni furula ma dɔrɔn ala b'aw harijigɛ kɛ kelen ye aw bɛ n'a kɛ waribatigi ye aw b'a hali n'a ma wariba sɔrɔ aw b'a yɛrɛ balo sɔrɔ. Mais c'est l'essentiel. Ni bɛ yɛrɛ balo ka ban mɔgɔ tɛ bɔ i kungo kalama i b'i ka denbayaw balo i t'a fɔ alhamdulilayi. Wari ko ninnu o bɛɛ ye détail de ye o. Ko wari bɛ n bolo wari bɛ cɛ bolo wari t'a bolo wari ça n'a rien à voir avec furu ani furu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira yɛrɛ. Merci beaucoup wallahi t'as tout dit. Mais caman m'o de faamu u b'a fɔ ko non wari il est pauvre wari t'a bolo sɛbɛn t'a bolo a donna t'a bɔra tɛ cɛw dun b'an ta sɛbɛn t'an bolo. Voilà c'est ça. C'est ça. Ere ala cɛ an filɛ k'aw ta cogo min na n'a fɔra k'aw fana choisi comme aw cogo est-ce que an b'aw ta. Voilà. I bɛ mɔgɔ bila i ka place de la pour i y'a faamu an fɛ. N'i ye mɔgɔ bila i ka place la dɔrɔn situation i b'a ta k'a bila i yɛrɛ de kan. N'i y'a jateminɛ i yɛrɛ kan dɔrɔn i b'a faamu joona. Voilà cɛw b'an ta papier t'an bolo nafolo t'an bolo foyi u b'an bila u ka so kɔnɔ u b'an balo. Donc ni situation nana cɛ fana ka côté la i bɛ ala de y'a d'i ma koyi. I b'a assumer. O y'i harijigɛ de ye dɛ. Voilà i b'a assumer de. Wallahi. C'est ça. En tout cas vraiment ni muso ninnu kɔni kun bɛ ka comportement changer kɔni vraiment c'était bien. Ah en tout cas vraiment ne yɛrɛ muso de mais an ka ko ka ca de Musa Adama. Mais ala ye se dɔrɔn a y'a minɛ ten ala de y'an kɛ ten o fana b'a la koyi. Mais i b'a dɔn des fois c'est pas facile quoi. Oui c'est vrai. Des fois c'est pas facile. Il y a mun cogo des fois il faut tu vas péter un câble. An filɛ nin ye anw ka ko man gɛlɛn anw ta choisi yɛrɛ ye muso ka sɔrɔ dɔrɔn tant que ni jogo ka ɲi n b'a f'i ɲɛna tu nous conviens seulement nous on s'en fout des restes. Ah bah non. Mais ni ko muso nɔfɛ bi muso b'i ɲini les manières que muso yɛrɛ bɛ keso posi ko wala bila hali ni taara préfecture la u t'a posi ko. Wallahi sɛbɛn b'i bolo wa i bɛ baara la wa a situation bɛ cogo di est ce que i b'a dɔn pourquoi mun bɛ na n'o ye i b'a dɔn wa. A t'i fɛ dɛ Adama ni mɔgɔ bɛ mɔgɔ fɛ yɛrɛ la a t'i ka situation lajɛ a t'i danbe lajɛ a tɛ foyi lajɛ i yɛrɛ nikun kɔni n'a nikun kɛra i fɛ dɔrɔn a banna n'i y'a ye a bɛ question poser ko a donna ta bɔra tɛ condition dɔ de bɛ a bɛ mun fɛ mais a t'i yɛrɛ fɛ. Non ça. Oui ni mɔgɔ bɛ fɛn nɔfɛ wa n'a bɛ mɔgɔ fɛ kelen tɛ o. Ouais, je suis d'accord. Ni bɛ mɔgɔ fɛ hali n'a bɛ buguri de dun i b'a dun a kɔkɔ ye. Wallahi billahi. Fɛli ka jugu dɛ mais sisan fɛli yɛrɛ de tɛ yen. Donc
Vérité. Atende wallahi félité parce que katunya yere pour félité. Ube kenu condition de ke ndoro ba fe parce que ni kera mogo fe condition kama fendo kama ni o fe bana dume. Awe farao. Abe fra, ouais. Par exemple ni kera fe ko wori de baku. Ni aye doro e duna kan wori ko de kama. Ouais. Nata mun bela e duna e mo soro e. Donc abena ke toko de be décourager non parce que e duna nata mun kama e mo soro. Ils m'ont solo, donc il veut beaucoup. Il veut bloquer, bien sûr. Ça c'est vrai. Il veut bloquer. Mais ni duna ala kama ko mogo ni kuna kani kama aduna yoro be dura no. Wallahi il veut toi non fait. Aduna yoro be dura no. Ala ka barka do ila wallahi. Amini ya amina. Mais non vie non il veut ka fait pour wallahi abe tande ha to me plein tande. Wallahi. Mais amano de. Ah mais amma ko ba mo so subu de la quoi on tu vois mais amano wallahi. Amano de ala ka nyanka dama do inshallah. Jigo be belawo. An muso nunu fele an hakili ka suru des fois ibe dimi des fois ibe fendo ke me wo bela de ibi dambe ibi miri dambe la ibi dimi somo la après tu so be jigi tout suite parce que était ça mana ko ke ni dambe do do était ça mana ko ke non ça c'est vrai ça parce que ni ibi miri yere la ibi miri ko de la ni ne ninke ne bangay ba ko be ke chogodi ne dambe ni ne ka image nyumay billahi adama hani ibe sa frula ite bo parce que pourquoi ibi miri ko de la wallahi ibi miri ko de la what était 600 je m'en fous si mon père me chasse je vais prendre un appartement je travaille j'ai mon argent bah oui non vraiment ne wallahi ne ka kuma min be fo yo be fo ka ba vraiment moi bah oui c'est ça bon baby yereta c'est ça non est-ce que ayam bana muso do kuma kame merci beaucoup commentaire merci beaucoup vraiment parce que il faut que des fois anga tu ya ko nyoya adama be mu c'est kani muso jogo de ladam refle mbara muso golotan parce que duguma mogo tunya de des fois adama be kuma mun be fo mo ba mina ko dimin kuma de wala jamani kuma de avec tunya yere de fo parce que c'est la vie même anga vie yere anga vie yere de raconter parce que avec kuma 20 fois be anga vie de c'est ça en fait donc des fois c'est a foli ma no be bulu mais ni mu be se ka fo o kan yere da ban son hakili la muso nu fe ne olu ba fe donc ni ne sila dro ne ko olu ni demo de fo ne to fo nous be tiens quand même beaucoup de fois mais nous te tiens quand même pour de fois dans ka voilà c'est vrai hein tonya de do que c'est ne e bi kamara ça joli e ko sanjolo do na hein il ka funa 98 ça fait 20 mon fils il a 25 ans 27 ans hein ouais. Non machallah mais parce que ça veut pas dire koko furuka diwo dundo abi jabi gwa c'est obligé hay ni anine avec elle ouais ite to furu la ko furu ka diwo furu si man diwo mogo be furu la ni ya nyini nga billahi furu si man di mais aba munyu de koy amba ya munyu de anga ke ala kama ala yere de koma ni furu ko so anya munyu ama no de mais c'est comme ça oh non galon te fay ne ba tu ne pas ça vraiment il ka non comment non quoi là merci maman il faut c'est la vérité. Merci beaucoup, maman, c'est la vérité, oui. Je suis d'accord avec toi. Non, mais c'est vrai. Tout ce qu'il a dit là, c'est la vérité. Voilà. C'est la vérité. Mais il faut. Voilà. Allez, les donc, comme il va la faire, il faut. Après, fou, man. N'a pas tout est rose. Tout n'est pas rose, hein. Voilà. Wallahi. Deux fois, même là, c'est chaud. Adama la naja na la reja geida adama ça va passer
Adama, il est là, mon fils. Ah ouais, ça va? Avec content. Salut. Comment tu vas? Toi bien? Allô? À tout le monde, écoute-le maintenant. Tiens. Ah ouais. Comment tu vas? Ça va et toi? Tu vas bien? Oui, ça va, ça va. Et le boulot, ça se passe? Ça va. Bien, c'est bien. Comment tu vas? Tout ça, le life bien. T'as dit quoi? Avec moi, comment ça va? Non, Jahanko. Ah, Djarango. Ouais. Djarango, mais... Pour moi, je ne comprends pas Djarango, hein. Avec toi, il va pas? Ça va, ça va. Ok, merci. Atara. Il détonne quoi? Ah, on dit. Ah ouais, des années. Non, c'est bien, wallahi. Bon, nous faisons bien. Wanda yere be nyini ka fa menga life la. Dole duna be mana kampo. Wa ne be furu de ngi ala ngo rezo itinyali ke ko ne sara bi koy. No ko kale be ne furu de ngo ya la ngo ne sara bi koy ngo rezo mai koy. Ngo musukoroba sigili mbanga life la manyuma kola ebe da. Ne yela de mogo nga mogo yela duguma ko me ne kai musukoroba sigili be life la ebe da ko. Comment est le drame comme nous drossons wala bila vie a réellement même là. On va faire non, c'est pas facile hein. Wallahi amano. Moi. Pas la cambe ça va mon trop. Amine ya rabbi amin. Bon, fitri c'est la même c'est quoi? Ok, d'accord. Ne fana bena dunga buku kon. Il est Brésil hein. Ok, merci beaucoup. Bon courage à toi. Merci beaucoup. Voilà, l'autre fois, comment ça s'appelle? Muso be hal sa we tinya kare. Wala